ka sanga ni Mali ni Maroc cɛ jɛɲɔgɔnya baaraw sinsini hukumu kɔnɔna ye ni jamana fila minisiri minnu ka baara ɲɛsinen don u ka jamanaw ani diɲɛ jamana wɛrɛ cɛ kuɲɛw ɲɛnabɔli ma a fɔ affaires étrangères maw olu ye kunnafonidi kɛnɛba dɔ sigi ka bɛn ni bi wulakile yanfanw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana kuntigi dagayɔrɔ la ni o ye Kuluba ye ni ne ye bibakuruba kunnafoni wɛrɛ mina sɔrɔ ka fara min kan k'o kɔnɔ kuma walawalaw ye sɔɔni aw dangana. Nɛgɛ kaɲɛ 20 ale tɛmɛna ni sanga 30 ye Buake dugu kɔnɔna na fo Côte d'Ivoire jamana kan o wagati kelen de la a bɛ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ o togoya kelen na an balima Sherifila tele filɛ bɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ wale ɲuman dɔn foli kɛ ka ɲɛsin aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma fo aw sigiyɔrɔ la an b'a fɔ k'aw bisimila aw ka jabaraniso mandi kɔrɔ Sherifila TV ni aw ka bamanankan kunnafoni ale kɛnɛ o dayɛlɛlen ye i n'a fɔ an y'aw tulo lasɔn bakuruba kunnafoni ale kɔnɔna na togoya min na sisan yaasa ka se ka jɛɲɔgɔnya sinsin hali bi Mali jamana ani Maroc jamana o ni ɲɔgɔn cɛ Marokukaw ka minisiri min ka baara ɲɛsinen don u ka jamana ani diɲɛ jamana wɛrɛ cɛ kuɲɛw ɲɛnabɔli ma u bɛ taamana Mali jamana kɔnɔna na ni waati kofɔlen in na o siratigɛ de fɛ a kunbɛnna a tɔɲɔgɔnkɛ minisiri fɛ Mali jamana u kɔnɔna na u fila jɛra fulu ni bisimilalu kɔfɛ ka kunnafonidi kɛnɛba dɔ u ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ ka bɛn bi juma ma avril kalo tile 10 sanba 2026 Kuluba min sen fɛ Mali jamana yɛrɛ ye dantigɛlibaw kɛ a kɛnɛ kan an ka jɛ ka Abdoulaye Diop ale lamɛn ni ale ye Mali jamana minisiri ye min ka baaraw bɛ ɲɛsin Mali jamanaden minnu bɛ diɲɛ jamana wɛrɛw la olu ka koɲɛw o ɲɛnabɔli ma Sherifila jabaraniso tɔgɔ la kumakan ninnu bɛ lase aw ma Alhamidou Badini ani Saba Traoré de fɛ ko min bɛ yen nɔ n'a fɔra ko Sahara dossier o kan a y'a bɔn kuma caman fɔr'o la Mali y'a jira k'a fɔ nin déclaration in senfɛ baara minnu bɛ ka boloda Nations Unies kɔnɔ ani Nations Unies yɛrɛ ye u ka ciden dɔ bila n'o ye envoyé spécial du secrétaire général des Nations Unies ani résolution caman min taara Nations Unies na Sahara ko ni kuma na a laban o ye résolution 2000 ani 700 ani 97 n'a bɛ fɔ ma résolution 2797 o de taara octobre kalo tile 31 san 2025 o résolution ni o bɛ mun fɔ résolution ni an y'a yira k'a fɔ ko Mali bɛ o résolution ni kɔkɔrɔma don résolution ni an b'o kɔkɔrɔma don parce que Maroc ye fɛɛrɛ dɔw de tigɛ n'a bɛ fɔ ma ko plan d'autonomie Maroc y'a parce que pour que aw ka se k'a faamuya Sahara ko ni dɔw bɛ fɛ de ka u fara pour que k'u ka indépendance ta mais Maroc y'a yira k'a fɔ olu ka jamana yɔrɔ dɔ de don a tɛ se ka bila ka taa mais Maroc ye plan de yira k'a fɔ u bɛ baara bolo yɛlɛma u ye plan dɔ kɛ pour que olu ka se k'u yɛrɛ ka kow ta mais Maroc kɔnɔna na donc o plan min nana anw y'a yira k'a fɔ o plan min ni Nations Unies y'a adopté Mali bɛ o plan de kɔkɔrɔma don a yira la k'a fɔ o plan ni fɛɛrɛ gɛlɛn de don fɛɛrɛ min ni a ka ɲi sérieux b'a la anw bɛ fɛ ni autonomie dira au cadre kɔnɔ Mali bɛ o de dɛmɛ donc Mali an ka diplomatie an bɛ baara fɛn o fɛn kɛ sisan k'a yira k'a fɔ an bɛ Nations Unies baara min bɛ ka boloda Nations Unies kɔnɔ Maroc ye fɛɛrɛ min ta k'o bila Nations Unies na ni diɲɛ seleke naani jamana ani diɲɛ jamana caman bɛ k'o plan soutenu donc Mali ka baara bɛ kɛ sisan o plan dɔrɔn de kɔnɔ Nations Unies kɔnɔ Mali ka position min falenna nin dossier kan a ma kɛ dɔrɔn k'an wulila tilegan fɛ an bɛ fɛ ka taa fiɲɛ nɔfɛ dɛ an ye hakili jagabɔ de caman kɛ ka faamuyali caman kɛ min b'a jira k'a fɔ an bɛ se ka lakanani ani bɛn sabati cogo min an ka jamanaw kɔnɔ o de la an y'a jira k'a fɔ ko k'a don ta ka bɔ bi la Mali kun y'a ka lakodɔnni min lase n'a bɛ fɔ min ma ko République Arabe Saharawi Démocratique n'a bɛ fɔ a ma ko RSD an kun y'o lakodɔnni min kɛ an y'o lakodɔnni minɛ k'o lasegi kɔ o ko o tɛ yen tugun Nations Unies bɛ baara min kɛ Mali bɛ kɛ o dɔrɔn de kɔfɛ sisan ani Maroc jamana yɛrɛ y'u ka plan min da an bɛ baara kɛ o plan de kan pour que Sahara marocain nin kɔnɔ baara ka se ka boloda pour que mɔgɔw ka lafiya sɔrɔ ni lafiya sɔrɔla yen hali anw yɛrɛ bɛ lafiya parce que mɔgɔ caman bɛ u bɛ k'an kɛlɛ bi olu fana caman bɛ bɔ nin yɔrɔ dɔw la donc ni lafiya t'an ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ instabilité nati donc a y'a yira fana k'a fɔ
ko an bɛna baara minnu boloda olu caman kɔnɔna fana na mɔgɔninfinw yɛrɛ jɔyɔrɔ o ka bɔ a ko la a y'a yira k'a fɔ y'a dɔn an ka kalanden caman bɛ kalan kɛ Maroc école ni universitéw la a y'a yira k'a fɔ ko bourse min bɛ di malidenw ma u b'a layɛlɛn sisan ka se fo bourse 300 san o san Maroc bɛ bourse di jamana caman ma diɲɛ kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ u bɛ bourse 300 ni min bɛna di Mali ma o bourse tɛ di jamana si ma diɲɛ kɔnɔ Mali de bɛ a bɛɛ sanfɛ o bourse ko dili la avec les 300 bourses a y'a yira fana k'a fɔ an bɛ fɛ ka baara min kɛ pour que k'an ka jamanaw kala ɲɔgɔn na ka yiriwaliw don an ni ɲɔgɔn cɛ ka jagow ni fɛnw yiriwa fo taa ni ka segin o ka nɔgɔya pour que ka taa ni ka segin nɔgɔya a y'a dɔn sɛbɛn dɔ tun bɛ yen nɔ n'i tun bɛ fɛ ka taa Maroc ou bien n'i bɛ transiter f'i kun k'o sɛbɛn ɲini o sɛbɛn de o de tɔgɔ ye ko autorisation électronique de voyage au Maroc a bɛ komi visa sugu dɔ donc Maroc y'a yira k'a fɔ nisɔndiya kɔnɔ olu bɛ o ko nin wuli pour que ka taa ni ka segin nɔgɔya an ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ donc an ka jamanadenw maliyɛn fɛn o fɛn bɛ taa Maroc yan ni dɔgɔkun 2 ni dɔgɔkun 3 jate a ko bɛna walanwalaya ka information di mɔgɔw ma mais o document min tun bɛ ɲininka o document nin ko o kɔni o wula kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ donso ŋɔni ale seko ni dɔnko kɛnɛba ta ko 11 na o kɛnɛw baara sigira ka bɛn ni alamisa ye avril kalo tile 9 san 2026 palais de la culture Amadou Hampâté-Bâ ale kɔnɔna na kɛnɛ ni a bonya n'a karama o kun tan bɛ ka di Mali seko ni dɔnko ministre ma a kɛnɛ kan i b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ sigida yiriwali ale ministre la o de tun bɛ yen nɔ ka fara ale kan donsow caman tun bɛ fo ka taa se bolola baarakɛlaw fana ma Sherifila Jabaraniso tɔgɔ la Asanatu Traoré ani Ibrahim Kulubali tun Festival Dosongoni atako tan kilena baaraw nun donna ni a laɲini de ye ka se ka seko ni dɔnko na sira fɛ donsoya yɛrɛ taabolo yiramaw la fo ka taga se a jɔda ye min ye ani k'a don ba la. An ye hakilina sɔrɔ ka festival Dosongoni organiser pour que jamanadenw k'a dɔn k'a fɔ Dosongoni fɛn do fɛn mun ko ɲuman do mɔgɔw bɛ miirina jugu mun ta donsow ni Dosongoni kan u ko o bila k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ k'u jɔyɔrɔba de bɛ jamana in kɔnɔ k'a daminɛ Fédération nationale des chasseurs du Mali, Confrérie nationale des donsos du Mali, Groupement des donsos du Mali, Contron ani Sané ni tɔn 4 bɛɛ u ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kan yan ka tila tugun ka kuma di u kelen ma tɔnko kuma fɔ o ka kuma donso bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la o b'a yira ko ɲina bɛɛ ni karama donso bɛ fɛ k'u ɲini k'a lajɛ an bɛɛ ka kumakan kelen na pour que ka jira jamana ɲɛmɔgɔw la an bɛ situation mun kɔnɔ Mali la donc an fana jɔyɔrɔ ye mun ye an bɛ fɛ ka mun kɛ bɛɛ ni kɛ o de ye nin ye quoi. An ka jamana ma ɲɛmaaw ye ɲina san ta k'a kɛ culture ani éducation san ye o hukumu de kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko ni festival in bi o hakilina in kɔkɔnɔma don ni k'a sinsin ni o de ye ka se ka an ka culture don ba la walasa k'u nafa dɔn an ka laadalako seko ani dɔnko ani a lawaleya cogo ma. Ni ko an ka kalan an ka danbe n'an kokɔrɔ a fana kɛnɛ dɔ ye nin ye parce que donsow ye an karamɔgɔw don olu de b'an kalan ko caman na u b'an kalan kungo kɔnɔna la u b'an kalan sokɔnɔna la donsow b'an kalan fɛn mun na ji dilan t'o kɔnɔ donsow b'an kalan fɛn mun na cɛfarinya dɔ don wa donsow b'an kalan fɛn mun na o ye faso kanu de ye. Kɛnɛ in kɛra wagati ye nisɔndiyakanw ni waleɲumandɔnkanw ka tanga ɲɛsi hakilina ɲuman in bɔra maa minnu na ni a laɲini tɛ dɔwɛrɛ fosi ye fo ka se ka an ka laadalakow don ba la fo ka taga se donsoya yɛrɛ kɔrɔlen mun don. Sajugu fifara ɲamaw fifara dugu k'i sigi ka sɔrɔ i ma mugu ci dɔnniya de b'o kɛ ko donso ko k'u fo ko ɲuman dɔn fɛti ni u ni donsow jɛ don donsow yɛrɛ de ta don olu y'a labɛn ko k'a kɛ donsokɔni ye a kɛ donsoko ye donsoko de don jigiya bulon a farankan jama bɛɛ lajɛlen k'aw fo k'aw ko ɲuman dɔn ka jama nabaga bɛɛ lajɛlen fo donso bɔra diɲɛ yɔrɔ dɔ kana ka foli d'u ma ka donsobaw fo so minnu ma se ka yan sɔrɔ. Festival Dosongoni a sigili sen kan a tɛ tali kɛ Dosongoni dɔrɔn na nka culture ko de don o de hukumu kɔnɔ an ka seko ni dɔnko minisiri a y'a jira k'a fɔ
ko nin ye hakilina ɲuman ye wa ko n'a sabatira ni donsow yɛrɛ y'u jɔda dɔn k'a faamuya ni ka fara ɲɔgɔn kan k'u bolo di ɲɔgɔn ma Mali kura jɔli min fɔra o sabatiliko ɲuman ani o sinsiniko ɲuman na bawo ko kabi kunu fo bi donsow jɔyɔrɔ bonyana fɛn min ye dugu sigili kungow ni jiw lakanani adamadenya ɲuman la sabatiliko ɲuman na dɔnniya bɛ donsoya la kalan b'a la ɲɔgɔn bilasira b'a la a bɛɛ la belebeleba o tun ye donsow ka kelenya ye ni ɲɛmɔgɔbaw caman kumana minnu bɛ k'a damina fédération na mais n ye kumakan ni hakilina min y'u la a ye nisɔndiya kosɛbɛ parce que n ye kelenya ani bɛn ani hɔrɔnya kan de m'u da Mali kelenya bɛ fɔlɔ Mali tɔnba fɔlɔ de la ni donsoya ma tilen ni bɛn ma kɛ donsoya kɔnɔ Mali kura ko bɛ gɛlɛya donc sisan Mali kura ko ani Mali taɲɛ ani Mali basigili ani bɛn an jigi dalen bɛ donsow kan. Ni kɛnɛ in kɛra wagati ye donso ngɔni fɔlisenw ka kɛ ka maaw hakili jigi cɛfarinya walew ka bilasiralikanw kɛ a kɛra wagati ye fɛn min ye laɲini ka kɛ kɛnɛ labɛnbagaw yɛrɛ fɛ o min dɔw de bɛ tali kɛ donsow bɛɛ lajɛlen farali ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu kelen ye fo ka taga se AES jamana yɛrɛ kɔnɔ o seko n'o dɔnko tigilamɔgɔw farali ɲɔgɔn kan o min ni o jɔda ka bon farafinna ɲɛtaga sabatili la ka dɔ fara kɛnɛ in nisɔndiya kan maaw wulila ka t'u sen jɔ ladalafɛn minnu tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔ ka ɲɛ da olu ani ɲɛfɔli ka kɛ u ye ni ka sɔrɔ seko ani dɔnko tigilamɔgɔw kabako fɛn camanw ka jira maaw la ni ka maaw la nisɔndiya ayi kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ an bɛ bɔ Bamakɔ kan kunda Kayi mara kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kɛɲɛba dugu kɔnɔna siraw barali o nundoni kɛnɛ sigira ka bɛn ni tarata tɛmɛli avril kalo tile 7 san 2026 ka ladɔnniya k'a fɔ ko kɛnɛ in yɛrɛ a tun seriyalen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kɛɲɛba a Bamakumanda fɛ ni o ye préfet Dawuda Jara ye ka fara ale ka yɛrɛmarakafo maa ɲɛma ni o ye monsieur le maire ye Seydou Kamara ale fana tun bɛ kɛnɛ kan fo ka taa se cakɛda ECGF ma ale maa ɲɛma Fode Kulubali o fana tun bɛ ka fara Kɛɲɛba dugu maa ɲɛma caman kan Sherifila Jabaraniso tɔgɔ la an ka taamadenw ka taa Kɛɲɛba o ye Amadu Kamara ani Fuseni Keita o y'an sama min an ka jɛko seereya ni baaraba kule minnu dontɔ filɛ nin ye n'a bɛ tali kɛ Kɛɲɛba kɔnɔna siraba ko kan hakilina don min taara kabini kumajan Kɛɲɛba yɛrɛmarakafo ɲɛmaaw fɛ n'a bɛ don Kɛɲɛba ka ɲɛta o hukumu kɔnɔ a kɛra nisɔndiya ani tare bi 7 avril 2026 ala y'a latigɛ an ye Kɛɲɛba dugu kɔnɔ siraw dilanni an y'o projet lancement kɛ donc o lancement kama an y'an kan bila population ma jama bɔra aw yɛrɛ y'a ye ka yɔrɔ bɛɛ fa o b'a yira k'a fɔ ko jama tun sigilen don ka ni projet in kɔnɔ ni o ye Kɛɲɛba dugu kɔnɔna goudron ko ye donc o jama de kama an ye ni projet in initié ka da kan n'i ko commune dɔrɔn i ko sigida denw ka laɲini donc sigida denw ka laɲiniba dɔ tun ye Kɛɲɛba dugu kɔnɔna ka siraw sɔrɔ n'o ye goudron ye donc an b'o o baara lancement kɛnɛ de kan bi ne nisɔndiyalen don k'a ye k'a fɔ n ka cercle préfet bɛ n kɛrɛfɛ ani dugutigiw ani société civile président ni jeunesse olu yɛrɛ cɛsiri min kɛ ni organisation na bɛɛ lajɛlen y'a ye n yɛrɛ baara ɲɔgɔnw ani service technique n'an ka finitigilakaw ani aw yɛrɛ kunnafonidilaw bɛɛ kɛra an kɛrɛfɛ yan k'an dɛmɛ pour que an ka se ka nin lancement in kɛ donc ne ta ye nisɔndiya de ye k'a fɔ ko Kɛɲɛba dugu kɔnɔ siraw goudron dali baara bɛna daminɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka baara ninnu tɛmɛ hɛrɛ la ala k'u kuncɛ ko ɲuman yira an na donc nin baara fɔlɔ min n'an bɛna daminɛ a musaka kan ka bɛn $770 ani $90 ani kunkan fɛn donc a dira entreprise min ma o ye ECGF entreprise commerce général Fode Kulibali donc an jigi b'a kan k'a fɔ ko baara ɲuman bɛna kɛ ka di an ma goudron ko ta sira fɛ n ka foli bɛ bɛɛ ye n ka foli bɛ an ka président de la transition ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ani an ka premier ministre n'a a ka gouvernement membre tɔw bɛɛ lajɛlen n b'u bɛɛ fo k'u wale ɲuman dɔn ka da kan u ka laɲini ye nin de ye anw mun bilala commune ɲɛmɔgɔya la an ka se ka baara kɛ min bɛ sigida denw nafa donc an b'o sira de kan k'a f'u ɲɛna k'u ye cikan min d'an ma ni ala m'an dɛsɛ an b'an seko k'a la. Kɛɲɛba ye dugu ye an bɛ don min ko bi dugu ni gwɛlɛyaba b'u ka sirako la ka sabu kɛ Kɛɲɛba bɛ ka bonya diɲɛ don o don wa Kɛɲɛba route nationale n'o ye RN24 ye
o matrafaba di cayara ka fara sanubɔ o baara minnu bɛ kɛ Keɲeba mara la o n'a kɔlɔlɔ tan tɛ ka ɲɛsin sigidalamaw ma. Alhamdulilayi arabil alamina Keɲeba ye don min ɲini bi o de sera a sera an minnu ɲana an b'a fɔ tare tare alisa u y'a fɔ cogo min na Ala ka baara in Ala k'a daminɛ hɛrɛ la ka ban hɛrɛ la an bɛɛ ɲana mais Kayi sira o pont kari la trafiki balansera ya gros porteurs surcharge o de ye Keɲeba sira tiɲɛ. Projet ba min sigilen filɛ sen kan nin n'a kun ti dɔwɛrɛ yaasa ka se ka taga segin degun ni gwɛlɛya min bɛ Keɲebakaw kan poussière ani fiɲɛkolonw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw a bɛ kɛ sababu ye k'o bɛɛ lajɛlen ban wa ka belebele fara Keɲeba sɔrɔ ani yiriwa kan min laɲininen don Keɲebakadenw fɛ. Keɲeba a bɛ sigi don min a sigira ni nin de an bɛ sirako de dɔn donc fo de an b'a ɲini fɛ même fɔra i ye même ma f'i ye o i jija i ka fara kan a baraji b'i ye sabula a dɔnni b'i la a se b'i ye mɔgɔ b'a dɔn ye Ala b'a dɔn ye ne y'o de fɔ n ko ne ka baara bɛ Ala ko de ye mɔgɔ ko tɛ donc franchement an b'o ɲini fɛ ka ɲini fɛ fana dugu in a fɔra cogo min i kana maloya mɔgɔ ma kana sira mɔgɔ ɲa baara in kɔni ka a dili Keɲeba ma nin voirie a jara Keɲebakaw ye fo ka dama tɛmɛ a jara ne yɛrɛ fo ka dama tɛmɛ Lala filɛ nin ale mun ye TP représentant ye Keɲebakaw bɛ don a ka su ni tile nin baara in na ni Ala y'a latigɛ bi vraiment nin kɛra kunkɔrɔta de parce que Keɲebakaw mako bɛ nin na bi a ka ca ni san 15 ye donc vraiment ni Ala y'a kɛ Keɲeba ka 2 km financement sɔrɔ fo k'o baara daminɛ vraiment kunkɔrɔta dan don vraiment an bɛ gouvernement fo k'a waleɲuman dɔn oui tile 240 o de dira ma o bɛ bɛn kalo 8 kɔnɔna ma donc délai mun dilɛ ma an ka baara k'a kɔnɔna na o ye kalo 8 de ye n'Ala sɔnna ma et on va tout faire pour que k'o a bɛn o kalo 8 a kana tɛmɛ o kan. Keɲeba baba komandanba ka dantigɛliw senfɛ a ye welewele kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin sigidadenw ma yaasa u bɛɛ lajɛlen se ka fara ɲɔgɔn kan baara ninnu bɛɛ lajɛlen se ka kɛ nɔgɔyala cogo min na entreprise ECGF maaw fɛ ka sɔrɔ ka baara in dabadaya fɔlɔ k'o di. K'a fɔ an ɲɛna k'a fɔ nisɔndiya dan de ye an ta ye bi k'a sababu kɛ an bɔra ka siraba dilan min kolomokali kɛ sisan fɛn min don Keɲebakaw y'a ɲini a mɛnna Keɲebakaw y'a ɲini a mɛnna wa mɔgɔ caman sen donna baara la yanni ka se bi ma mais Ala y'a latigɛ a ka kɛ anw tile la an bɛ o foli n'o barikada kɛ Ala ye ka foli ni barikada kɛ Keɲebakaw ye aw yɛrɛ ɲɛ b'a la mɔgɔw bɔra cogoya min na pour que k'a yira k'a fɔ sirako in u ka hami de don wa a diyar'u ye fɛn o fɛn sen donna baara in na k'u bɛɛ fo k'u barikada k'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ an ka dugawu kɛ nin sira in an y'a daminɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na an ka laban ɲɔgɔn fɛ ten Ala k'a kɛ Keɲeba ma hɛrɛ ye parce que a dabɔra o de kama. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin projet ba in tako fɔlɔ n'a bɛ ɲɛsin Keɲeba kɔnɔna sirabaw ma a musaka bɛɛ lajɛlen bɔbaga kɛra Keɲeba yɛrɛmarakafo Waganden kɔnɔ n'a dagosi bɛ t'i jɔ CFA wari miliyɔn 700 a n'a kunkanfɛn ma min bɛɛ lajɛlen bɔra Keɲebakaw yɛrɛ fɛ baara ninnu a kalifara entreprise ECGF n'o ye Misi Fode Kulibali ka cakɛda ye n'ale yɛrɛ ye Keɲebakaden ye minnu ka baara sɛbɛkɔrɔ kawaleyalen bɛ sirabako nasiraw fɛ Mali jamana kɔnɔ hakaja fo ka se diɲɛ fan wɛrɛw ma baara ninnu bɛɛ lajɛlen bi kɛ kalo 8 kɔnɔ ka bɛn ni laɲiniw ye. Ame bɔ Keɲeba ka segin ka na Bamakɔ faba kɔnɔna na k'an kun da Bangɔni Janginɛ bugu kan alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fa n'an karamɔgɔ a Seyidi Sherifu Usman Madani Haidara a ye Garalo Ansar tɔndenw bisimila a ka so Bangɔni Janginɛ bugu la a ka sanga ni waɲumandɔn foli dɔ ye k'a ta k'u ɲɛsin a ma yaasa an ka se ka faamuya sɔrɔ kunnafoni tɔ la Abdul Karim Sako ale bɛ walawalali kɛ. Ni ye a san filanan ye Garalo Ansaru u b'u u senbɔ kɔrɔ ka na u ɲɛda an karamɔgɔ ka Seyidi Sherifu Usman Madani Haidara salon ta kɔfɛ ɲinɛ fɛnɛ u nana kana barikada kɛ an karamɔgɔ ye baw salon u b'u bɔ yan nɔ tuma min na o y'a ɲini k'a fɔ Ala ka ɲinata yira u la wa Ala ye o duwawu jaabi u nana o barikada kɛ an karamɔgɔ ye ni ka laban ka duwawu ɲini a fɛ kura ye san caman Ala k'o nɔgɔya u ye u kana u ɲɛda ka duwawu ɲini a fɛ ni ka duwawu kɛ a ye tɔn bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la n'o ye Garalo Ansaru bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ni délégation nana kana foli bila an karamɔgɔ la maa 62 kana Ansaru bɛɛ lajɛlen ka foli lase an karamɔgɔ ma ka bɔ Garalo ni ka duwawu ɲini a fɛ gɛlɛya min bɛ u kan sigidaw la fo ka taa se jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen ma a ka se ka duwawu kɛ u ye hakilisigi ka sɔrɔ u fɛ ni k'u ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen ka sabati o duwawu do u nana o ɲini an karamɔgɔ fɛ ni ka yira k'a fɔ
u nisɔndiyalen an karamɔgɔ ye wa an karamɔgɔ yɛrɛ u bisimila nisɔndiya ani bonya kɔnɔ. O de la an y'a kanu kana wuli kana ɲɛ da an karamɔgɔ kan kɛrɛnkɛrɛnya hami min bɛ an ka sigida la n'i ye Garalo mara ta bi ka bɛɛ lajɛ dekun ka bon a kɔnɔ anw ma jigin foyi an na fo an kana jira an karamɔgɔ la a ka dugawu kɛ Garalo mara jamana den bɛɛ ye kɛrɛnkɛrɛnya basigiko la kolosuma na ani sirako gɛlɛya min bɛ yen n'o kɛn bɛ ka Garalo mara yɛrɛ ka yiriwa segin kɔfɛ bi k'a ɲini an karamɔgɔ fɛ a ka dugawu kɛ nin sirako in na ani Garalo mara yɛrɛ sigida ye Mali kɔnɔ n'i y'a lajɛ gɛlɛya caman bɛ yen sirako la hygiène ko la yiriwa nasira caman na mais jigi min b'an bolo o y'an karamɔgɔ de kana ɲɛ da ka dugawu k'a ye ka dugawu ɲini a fɛ an faso jamana den bɛɛ lajɛlen ye cogo min na yiriwa bɛ se ka sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnya ansaru yɛrɛ minnu bɛ wuli ka jɔ la u bɛ se ka yiriwa sɔrɔ ani senyɔrɔkɔrɔw cogoya min na ka na o dugawu de ɲini an karamɔgɔ fɛ ni Ala sɔnna nin y'a ta ko filanan ye san tɛmɛnen na an nana ka na ɲɛ da an karamɔgɔ kan ka dugawu ɲini a fɛ ka dugawu k'a ye ka ɲinata fana ɲini a ye dugawu kɛ Ala ka sankura jira Ala fana y'o dugawu jaabi an filɛ o sankura kɛnɛ de kan vraiment an nisɔndiyara an karamɔgɔ yeli la sabu kalanden ka nisɔndiya ko bɛɛ la belebele min ɲɔgɔn tɛ sɔrɔ o ye i ka waleya dɔ kɛ i karamɔgɔ k'a jira ko karisa nin diyara ne ye nin ye n fa ni kalanden y'a karamɔgɔ ye k'a ka jogo dɔ y'a karamɔgɔ nisɔndiya walima a ka kɛwale dɔ kɛra karamɔgɔ ka nisɔndiya ye kalanden ka nisɔndiya ko tɔ foyi tɛ kɔfɛ an ye nisɔndiyara an karamɔgɔ yeli la n'an ka denbaya anw yɛrɛ fɛ an bɛna jɔ dɔrɔn ka daɲakuru fila foli kɛ karamɔgɔ ka segin mɛ an nana sɔrɔ labɛn min yɛrɛ kɛlen don k'an kɔnɔ an b'a fɔ an bonyana an karamɔgɔ bamananw ka kuma don a ma bonya ma nka a bonyana an bolo an ye nisɔndiya min sɔrɔ an karamɔgɔ la k'an kunbɛn an ka nisɔndiya ko dan an ka jogo kɛwale dɔ k'ale la nisɔndiya o y'an ka nisɔndiya ko bɛɛ la belebeleba de o de la an nisɔndiyalen don wula in na kosɛbɛ nin tɔndɔn bɛ an bɛ foli kɛ nin ɲɔgɔnna caman section na association na degun minnu kan n'olu tɛ k'a sɔrɔ n'a kanu b'o la cogo min na Ala bɛ se k'u bɛɛ ta nɔgɔya u ka n'u ɲɛ da karamɔgɔ farisogo ka dugawu k'a ye ka dugawu ɲini a fɛ ni Ala sɔnna. Ni baaraw kɔni kɛra nisɔndiya ani wasa kɔnɔ an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara a y'a ka nisɔndiya yira ni ka laban ka kɛnɛ kuncɛ ni baya layiru 6 tali ye ni ka dugawu belebele da o kan. An bɛ bɔ Mali jamana kɔnɔna na k'an kunda Côte d'Ivoire jamana ale kan ka kɛɲɛ ni a ka Côte d'Ivoire jamana taamaw ye an karamɔgɔ denkɛ a Seydi Sherif Ahmed Tijani Haidara a taara bisimila minɛ Madinani ye a kunbɛnna nisɔndiya ani karama kɔnɔna na Ansar tɔnden ani kanubaga o caman fɛ kunbɛnni baaraw tɛmɛnen kɔfɛ a ye wajuli su belebele ɲɛnɛmaya ni yɔrɔ kofɔlen in na ka bɛn ni avril kalo tile 9 su ye san 2026 Sherif la jabaramuso tɔgɔya la an ka lasigiden kɛrɛnkɛrɛnnen Jakarija Danbele ka sɔrɔlen don kumakanw bɛ lasa ma Abdulkarim Sako fɛ. Côte d'Ivoire jamana ka Madinanikaw bɔra ka caya iko kɔnɔkulu ka an fa denkɛ Sherif Ahmed Tijani Haidara a n'a tamaɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen bisimila kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigila ka bisimila n'o ye cérémonie d'accueil ye ni k'a yira a la k'a fɔ a bɔra a ka so a nana a ka so surafana t'o dunnen kɔfɛ an karamɔgɔ denkɛ Sherif Ahmed Tijani Haidara a ye wajibi belebele la ɲɛnɛmaya wajibi min kɛnɛ kan a kumana bɛɛ ani kelenya ka jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ o babu min na a kumana o ka wajuli kɔnɔna na o kɔni kɛrɛfɛ min bɛnna ansaruw ma kosɛbɛ ni waati kɛrɛnkɛrɛnnen na kɔnɔwari jamana kan bawo u y'a yira k'a fɔ u mago bɛ nin na ka da waati yɛrɛ n'a kow kan. An b'a fɔlɔ Ala tandoli ma ka Ala fo k'a barika la o kɔfɛ k'an ka ɲɛmɔgɔw fo ka taa nationalement fédéralement ani section ani membre bɛɛ lajɛlen ka bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔw bɔra kunbɛnni na an nimisi wasara ka tila kana wajibi na mɛsu na dugu ɲɛmɔgɔba bɛɛ lajɛlen bolo vraiment a kɛra wasa y'an bolo a kɛra kunkɔrɔta y'an bolo mɔgɔ ka se ka kɛnɛ ɲɔgɔnna sigi faso la n'i ye kunkɔrɔta le ye n'i ye wasa le ye o sababu tɛ foyi ye fo an karamɔgɔ vraiment an nisɔndiyalen don n'u sera mara min na c'est à dire ko min bɛ yen o kumaw k'a kan i b'a fɔ ko a ko peut-être est-ce que mɔgɔ le m'a fɔ ye ko nin de bɛ a ka kuma nin kan wa vraiment a bɛ thème taara bɔ bi min ye bɛnkɛlɛma ye vraiment an b'a yira ko nafa ka bɔ an ka mara kɔnɔ bi kosɛbɛ kosɛbɛ yɛrɛ vraiment ni a sera ka faamu ni bɛɛ sera ka wajibi faamu ka baara kɛ n'a ye i b'a ye vraiment an bɛ bɛn kelen ma foyi tɛ don an ni ɲɔgɔn cɛ silamɛya yɛrɛ nana ni min wele nin ye quoi parce que silamɛya ko an ye ɲɔgɔn na juruba kelen na a tɛ k'a kɛ silamɛya dɔrɔn a bɛ hali an ka adamadenya yɛrɛ la i b'a sɔrɔ dugu dɔw kɔnɔ hakililaw tɛ kelen ye mais ni a ye jɛla ka ɲɔgɔn minɛ balimaya ni fɛnw la i b'a ye déjà baara bɛ kɛ ka ɲɛ problème t'a la quoi. Vraiment a ko time ta Madinɛ bi vraiment an nisɔndiyara kosɛbɛ yɛrɛ. Ni kɛnɛ kelen kan foli ani walewale kɛrɛnkɛrɛn kɛra ka ɲɛsin an karamɔgɔ ma Seydi Sherif Usman Madani Haidara ale min ye nin baara in bɛɛ lajɛlen sababu ye ni k'a yira k'a fɔ dugawu kɛrɛnkɛrɛn bɛ kɛ a ye diɲɛ waati bɛɛ lajɛlen ansaruw fɛ u mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ. N'i y'a ye bi an bɛ lɔ ka kuma yan o ye a Seydi Usman Sherif Madani Haidara o ye ale barika ale sababu le ye n'o tɛ n'a tun danna anw yɛrɛ ma an b'an yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ min na bi bɛɛ b'o dɔn an ma dogo mɔgɔ sira
donc an b'a fo a ka waliden dilan na k'a fo a ka muso kandali la ka na cɛla bato ma k'a fo ka na musow kɛ u sɔnna u cɛw ye parce que n'i sɔnna cɛ ye forcément ala bɛna fɛn b'i fana na fɛn min bɛ sɔn aw yɛrɛ. Ni baaraw kɔni kɛra Ansaru bɔlen ka caya ka na a wajulu seereya min n'a kɛra an karamɔgɔ denkɛ fɛ Sherif Ahmad Tidiane Haidara ni ka a wajulu kɛnɛw kun cɛ ni baya layiru wɔɔrɔ tali ye ni ka dugawu fara o kan. An ka to nin kɛnɛ kelen kɔnɔna la hali bi ka Sherif Ahmad Tidiane Haidara ale ka labilaseliw ɲɛmara. Ayiwa ni o de ye député maire a ka kuma lasela bɔra ka an bisimila a tɔgɔ la n'o ye maratigiw ye administration sira kan ani ka fara diinɛtigiw kan o kɔrɔ an b'a fɔ nin dugu in kɔnɔ bɛɛ ye an bisimila an b'aw ka kuma lasera ka fara bɛɛ lajɛlen kan o kɔrɔ an nisɔndiyara na kun ye nin de ye ka lamɛnni kɛ hakililajigi sira kan ne ni aw kelen-kelen ye nin fɛn fana belebeleba ye kelen min kan bɛɛ ye so bila ka na se sigi kɛnɛ in kan ko ka lamɛnni kɛ hakililajigi la o de ye an sekun ye yan wa an kun bɛnna ka an bonya o tɔgɔ in de la ala ni ce ka fɔ adoni ye mɔduw kɔnɔ nɛmakɛ min ye an bisimila o ye an karamɔgɔ ye Sheikh Ismail Kone an b'a fo a sara bɛ ala bolo ka fɔ an bɛ don yan mara ninnu kɔnɔ walima Côte d'Ivoire fo Abidjan a fɛn o fɛn n'a bɔra kibaru kalan na a b'an sɛgɛrɛ ka fɛtiw bila ka taa an bonya a ye kumakan caman fɔ bonya kumaw la karama kumaw la Seydi Sherif Ousmane Madane Haidara a n'a ka denbaya la tiɲɛ don maa ba dama de bɛ mɔgɔ bonya kɔrɔ ni nin bɔra ale da k'a fɔ anw ma o bɛ ale de ka maabaya a b'o daŋɛnɛmaya sabu maa ni o tɛ se ka maa bonya a bɛ an karamɔgɔ fo ko a sara bɛ ala bolo ala ka sarako ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma. O de fana b'an sɛnsɛn k'an kunda diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw kan min bɛna lase aw ma Kafunɛ Bacili fɛ. Gambi jamana ye sariya kura ta min bɛna ɲɛda kura di a ka kiiriko binakun ma waasa kiiri bɛ se ka damakɛɲɛ cogo min jotigiw ka jo jalakitigiw ka jalaki kunnafoni dira arabadenw Gambi jamana gouvernement fɛ k'a yira k'a fɔ kiiri jalatigɛba kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sugandira procureur spécial min ka cɛw bɛna kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin jamana ɲɛmaakɔrɔ Yaya Jammeh ka fanga waati karo gɛlɛya ni dansago waleya minnu kɛra olu kiiri jalatigɛli ma procureur spécial min ni danaya dara kan o baara la Gambi jamana kɔnɔna na Britannique don a tɔgɔ ye Martin Hackett ale de bɛna sɛgɛsɛgɛli ani ɲininiw kɛ Yaya Jammeh ka fanga waati karo gɛlɛya ni dansago waleya minnu kɛra ani ninbɔ minnu kɛra ka se ka o ko bugunatigɛ procureur spécial kura in maa gangaran don kɛlɛ karo gɛlɛyaw sɛgɛsɛgɛli la maa fagaw ani bamaganciya kiiri la don tɛmɛnenw na a ye baara kɛ diɲɛ seligi naani tɔnba Nations Unies ye avril kalo laban waati in na Martin Hackett a bolo bɛna don a ka cɛw la procureur spécial kura Gambi jamana kɔnɔ danaya min dalen filɛ ni Britannique Martin Hackett kan k'a kɛ procureur spécial ye waasa ka Yaya Jammeh ka fanga waati karo gɛlɛya o kiiri sɛgɛsɛgɛli n'a jalatigɛli kalifa a la sugandili in kɛra ka sanga ni waati ye waati min na ni wasabulon ani diɲɛ selege naani buna adamadenya lapasa jɛkulu olu tun kɛlen don ka gangan ci k'a yira k'a fɔ kiiri in sɛgɛsɛgɛli a n'a jalatigɛli baara bɛ ka lasumaya karo gɛlɛya minnu kɛra Yaya Jammeh ka fanga kɔnɔ a tɛna se ka to kiiribali ye cogo si la hali n'o y'a sɔrɔ Gambi jamana maa ɲɛmaw kuma ɲɛna waasa ka jateminɛw caya danaya bɛna da maa min kan ka se ka kɛ maa jolenba ye ko ɲɛdɔn n'a faamu bɛ min na Gambi jamana ɲɛmaakɔrɔ Yaya Jammeh a ye jamana mara ni fanga ye san 1994 fo ka na se san 2017 ma jagoya fanga kɔnɔ
commission vérité réconciliation et réparation ka jatew la a yirala k'a fɔ Yaya Jammeh ka jagoya fanga waati la maa hakɛya min ni o fagara a bɛ taa se maa 250 ma o sen tɛ ninjuguya kɛra minnu na minnu tigɛra ka tunu ni u ye bingani kɛra minnu na ani minnu ka buna adamadeniyaw burujara rapport sɛgɛsɛgɛli gafe dɔ kun bɔra san 2021 commission vérité réconciliation et réparation fɛ minnu tun y'a laɲini ko jamana ɲamakɔrɔ Yaya Jammeh nɔ ka minɛ kiri binakun kan ani a baarakɛ ɲɔgɔn 69 k'u wele bɔgɔ jeninen kan waasa jagoya fanga bilen waati tɔɲɔ minnu dara jamana kɔnɔdenw kan ka se ka kiri u ka ɲangi. Tanzania jamana kɔnɔ Tanzania jamana ɲɛmaamuso Samia Suluhu Hassan a ye sariya kura dɔw ta waasa ka tajiko gɛlɛya latɛmɛ. Tajiko lasɔrɔli gɛlɛyalen do bi Tanzania jamana kɔnɔ i n'a fɔ komi jamana wɛrɛw ka sababu kɛ mankan min bɛ sen na Iran ani Ameriki jamana ni ɲɔgɔn cɛ. A kɛra sababu ye ka taji lasɔrɔli ko gɛlɛya. Tanzania jamana ɲɛmaa Samia Suluhu Hassan a ko a bɛna lajɛ k'a ka cortège nɛmɛ mobili hakɛya minnu ni olu bi bɔ ka da ɲɔgɔn kan a ka bɔliw sen fɛ ko caman bɛna tigɛ ka bɔ o la. Tanzania jamana ɲɛmaamuso a ye ni kunnafoni di ka bɛn arabadon de ma k'a yira k'a fɔ dagabana mobili minnu ni olu bi dada ɲɔgɔn kan ka cortège kɛ jamana ɲɛmaamuso bɔtɔ ko a bɛɛ lajɛlen bɛna don garage kɔnɔ. N'a bi bɔ a yɛrɛ bi kɛ mobili min kɔnɔ o bi labɔ a nɔfɛ jamakulu tɔw olu bɛɛ lajɛlen bi don bisi mangamani dɔ kɔnɔ ni ka taa ni ka seginw kɛ. O bi kɛ sababu ye tajiko gɛlɛya in ka se ka latɛmɛ jamana kɔnɔ taji ka nana taa dɛsɛ jamana kɔnɔdenw na k'a kɛ fiɲɛ ye don o don taa ni ka seginw ani caw la. Tanzania jamana ɲɛmaamuso a ka taa ni ka seginw sen fɛ ni kun y'a dan mobili 30 kun bɛ se ka tugu ɲɔgɔn kɔ o kɛra ka kɔn Iran mankan wulili ɲɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ Detroit d'Hormuz kɔgɔci bolo lasɔrɔli gɛlɛyalen don a kɛra degunba ye tajiko la. O kama Tanzania jamana ɲɛmaamuso a ye ni fɛɛrɛ kura de sɔrɔ taji laciyɛni o ka dabila jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka fɔlɔ a yɛrɛ n'a ka gouvernement na. Samia Suluhu Hassan y'a jira k'a fɔ ko taji min bɛ jamana kɔnɔ ko a bɛ labɔli kɛ jamana kɔnɔdenw na fo kalo 3 nka bɛra ta ɲɛdingɛ dun bi faso kasi dabɔ joona n'a kɔnna ka nɛmɛ ta a ka ca la jamana tɛna jɔ ka sababu kɛ tajiko ye. Tanzania jamana dɔrɔn tɛ jamana camanw ye fɛɛrɛw ta tajiko gɛlɛya waati la tɛmɛli kama waasa a kɔlɔlɔ kana na taa bonya ka tɛmɛ nin kan. Diɲɛ naani tɔnba Nations Unies secrétaire général ka babu sentigi ni o ye Stéphane Dujarric ye wulikajɔ min ni o taara ka sosoli kɛ sani dugu cɛ Sudan jamana kɔnɔna na a ye wulikajɔ in kɔn a y'i dantigɛ ka bɛn alamusa ma dantigɛli min sen fɛ wulikajɔ min ni a taara ka Sudan jamana sɛgɛrɛ ni ka bugubuguli kɛ drone fɛ sani dugu cɛ a y'o wulikajɔ in kɔn. Wulikajɔ taara ka Sudan dugu min sɛgɛrɛ Koutoum do Darfour mara la ka taa ni kɔrɔyanfan ye doroni bugubugura k'a fodon kɔɲɔ jama dɔ de kɛnɛ kan. A kɛra sababu jugu ye ni ka maa 30 de bɔnɛ u niw na civiliw la musow bɛ a la denmisɛnnin cininw bɛ a la. Sudan jamana kɔnɔ maa bɛ se ka ni jate wulikajɔ cɛjugu laban ye min kasara bonyana jamana kɔnɔ. Sudan jamana yɛrɛ n'i y'a ta k'a lajɛ kɛlɛ yɛrɛ ye dadigi kɛ jamana in na ka ban bari sabu ka d'a kan sɔrasiya ani mamurutilen jɛkulu force de soutien rapide u dɛsɛlen do ka ɲɔgɔn faamu kɛlɛw bi senna u ni ɲɔgɔn cɛ kabiri ni san 2023 avril kalo la ka se bi ma. Sudan jamana sɔrasiya ani force de soutien rapide mamurutilen jɛkulu u karili min fana kɛra ɲɔgɔn na Diling dugu la Kordofan mara la ka taa ni worodugu ye maa 47 de bɔnɛna u niw na civiliw la maa 10 kɔ olu jogina kosɛbɛ minnu ka jogini da ka jugu. O wulikajɔ kun bolo dara ntɛnɛn tɛmɛnen doroni bugubuguli min kɛra sisanni nɔ Sudan jamana kɔnɔ ka jigi kɔɲɔ jama kan Koutoum dugu kɔnɔ o de bi jate bugubuguli laban ye ka taa Sudan ka denw ma. Diɲɛ selekinaani tɔnba Nations Unies a secrétaire général ka babu sentigi Stéphane Dujarric a ka dantigɛliw la a y'a yira k'a fɔ buna adamadenya dɛmɛ min ni a bɛ sudankadenw magɛn k'o dɛmɛ lasɔrɔli ko gɛlɛyara ka sababu kɛ mankanw ye kɛlɛ kɔlɔlɔ sababu la sudankaden dun mago bi dɛmɛ la joona jango baloko dɛmɛ Sudan mara bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Israel jamana ye bugubuguli dɔ kɛ pankuru sira fɛ sani dugu cɛ ni ka Liban jamana worodugu yanfan susu juma sɔgɔmada joona. Susuli a ɲɛsina Hezbollah dagayɔrɔ dɔ de ma Shukim dugu kɔnɔna na. Israel jamana sɔrasiya
a y'i dantigɛ k'a yira k'a fɔ a ye Liban jamana susu. Hezbollah dagayɔrɔ dɔ don mugujuguw labɛnw tun bɛ sen na yɔrɔ min na ka kɛlɛ kɔmasegin Israel jamana ma ka kɔn ni bugubuguli ɲɛ min kɛra Israel jamana fɛ ka Liban susu. Israel jamana kun ye kangari gwɛlɛn da Liban jamana ye k'a fɔ k'u sigini ni n'a ɲɔgɔnna bugubuguli ye. Liban jamana kunnafoni ko Agence nationale de l'information libanaise Israel jamana y'a yira k'a fɔ ko Liban jamana kun kɛn bɛ ka mugujugu dɔw fana dayɛlɛn ka ɲɛsin Israel jamana ma nka bɛrata u sera ka olu bɛɛ lajɛlen kunbɛn ka sɔrɔ k'a ɲini jamana kɔnɔdenw fɛ k'u sigiyɔrɔw bila u yɛrɛ makaranin kama bari sabu ka d'a kan ko bugubuguli labɛntɔ don ka ɲɛsin Hezbollah dagayɔrɔ ma Liban kɔnɔ. Israel jamana ani Hezbollah u kɔni ye mugujuguw falen ɲɔgɔn ma hali n'o y'a sɔrɔ welewelemadaw kun bɛ sen na k'a yira k'a fɔ mugujugu ka mada. Mugujugu madalen kun kan ka to fo tarata don bari o bɛnkan kun sɔrɔla États-Unis jamana ni Iran jamana fɛ. Israel jamana y'a yira k'a fɔ mankan min kɔni bɛ ale ni Liban jamana ni ɲɔgɔn cɛ k'o sen tɛ o mugujugu madaliko kuma la. Israel jamana ka susuli ka ɲɛsin Liban jamana ma a kɛra sababu ye ni ka maa 300 de nin bi. O ye jate min bɔra Liban jamana kɛnɛya ko minisiriso la ni maa faga hakɛya in a bi jate girimanw fɛ kabiri ni mankan dabɔra. Ni fana bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlu na minnu sera ka labɛn kunnafoni so ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni sanga in ye ka se k'aw ta k'u da aw tulo kan. An bɛ segin ko kura ka aw fɔ ko tulomajɔ an'aw ka ɲɛmadala la n'ala ma basi kan na n'a ye diɲɛ kuma wɛrɛw yira an na aw ni aw an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen kan ni waati kelen na kunnafoniya wɛrɛ olu kɛnɛ kan yan'olu cɛ aw kan bɛn ala ka su yɛrɛ d'an bɛɛ lajɛlen ma.